Aywa Bamako ani a lamini bɛɛ lajɛlen an ka foli b'a ye sabula an wasala an nisɔndiyara anw ye Bamako quartier caman kɛ n'an ye denmisɛn n'a cɛsirilen don ka ban an tɛ sɛgɛn an bɛ boli ka se a ma an sera kamalen dɔ ma bi denmisɛn min don denmisɛn tɛ ka kogo ɲuman o bɛ maakɔrɔba dɛgɛ ni k'o nɔni a cɛsirilen don an bolila ka se a ma a bɛna a tɔgɔ ni a jamu fɔ Hamza Bagayogo Hamza Bagayogo aba Hamza bɛ quartier min na quartier in tɔgɔ Mamadu Bugu Mamadu Bugu de awɔ Hamza e yɛrɛ ka baara bɛnnen don fɛn jumɛn ma bon an ka baara bɛnnen don video envoyé de ma transfert awɔ Hamza anw ye fɛn dɔ mɛn k'a fɔ ko sigida la jɔnko ala filimu bilala a ka ca nka i ɲɔgɔn ka dɔgɔ la k'a sababuya kɛ fɛn jumɛn ye n'i ye filimu bila ka taa i bɛ filimu minnu bila a bɛ taa don appareil fɛn fɛn la a bɛɛ lajɛlen bɛ jouer ka ɲɛ i kɛlen don ka silimaw dilan sisan min na min bɛ adamadenw lafiya ayiwa ni hakilina ɲuman ye mun nana ni a ye Hamza i bɛ se ka dɔ fɔ an ye a la wa bon baara ye fɛn dɔ de ye n'i ye baara kɛ ka ɲɛ i b'i yɛrɛ nafa i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ nafa i y'a faamuya tile caman bana ma yan virus b'a la an b'a bɔ a la donc a ka gɛlɛn i ka image ta yan k'a tɛ jouer quoi i y'a faamuya bon ni mago bɛ image la fɛnɛ hali n'a sɔrɔ k'i yɔrɔ ka jan an bɛ se ka tile fa ka bila ka taa i ma n'i y'a mɛn hadamaden mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye mɔgɔninfin kɔ mɔgɔ tatɔ ye mɔgɔ ye i segintɔ ye mɔgɔ de ye donc ne bɛ barika da bɛɛ lajɛlen de i y'a faamuya n'i y'a ye mɔgɔw bɛ ne sɛgɛrɛ baara kɛko ɲuman de don wa image ka nɔgɔn la théâtre film action saison film enu film bon ne tɔgɔ Mariam Keita ne bɛ Mamadu Bugu la yan bon tiɲɛ yɛrɛ la an bɛna film ta Hamza kun yan n'i nana film ta k'a fɔ k'i ka film tɛ jouer o kuma t'a la an yɛrɛ bɛna film ta tile la an b'a ta téléphone na wa a bɛɛ bɛ jouer n'i mago bɛ film fɛn o fɛn la na Hamza fɛ yan nɔ a bɛɛ bɛ sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'an nana an b'a ta wasa a bɛ mɔgɔ la nisɔndiya sun yɛrɛ a b'o tɛmɛ i kan tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ i mana kɛ diɲɛ dugu o dugu de la Afrique dugu o dugu la hali ni bɛ faransiw de la ni mago jɔra tile la ni Hamza y'a dilan ka d'i ma ni tile ser'i ma n'i y'a don a la ka ban a bɛ jouer e bɛ Papa Kamara ka cinéma ɲumanw fɛ wa i b'o sɔrɔ e mago bɛ arabu cinéma dumanw na wa i b'olu sɔrɔ théâtre ka di e ye wa américain film yɛrɛ de ka di e ye wa e bɛ fɛ ka nisɔndiya yɛrɛ de sɔrɔ cinéma ko yɛrɛ la ka na yɔrɔ fila kɛ dɛ numéro min filɛ image kan nin t'a ka ban ni Hamza ka ɲɔgɔn ye nisɔndiya o ka kɛ e taalan ye ayiwa nin ye Baldev Singh Chunduri boxer kɔrɔ don a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ a ka du ye a kɛra Inde champion ye nka a ma se ka kɛ diɲɛ champion ye nka bi a bɛ hɛrɛ bɛɛ la a den fɔlɔ Aga filanan Karan denmisɛnninw ye fɛn bɛɛ lajɛlen k'a ye nka ko ɲɛnamaya la k'ale wasalen tɛ dɛ k'ale kuma sululen don hali n'o y'a sɔrɔ ale ka apune ye hɛrɛ k'a ye apune ye jɔnni ye ne yɛrɛ denw ne ka du ne ka denbaya ne dɔw o de ye ne ka du ye mun ye ne bali k'an kunkɔrɔta ne ma se ka kɛ champion du monde ye ne fɛ ne ma se ka foyi kɛ n faso ye fasoden ɲuman don diɲɛ ma ɲɛna ne denw kɛn bɛ k'an bila diɲɛ hɛrɛ bɛɛ la nka ne yɛrɛ fɛ ne bɛ kuma sulu min na bi wa ne denw don fɛnɛ dɛ ni fantan ko k'a den y'a ka siniɲɛsigi ye o k'a sɔrɔ i ye den ladon lamɔko ɲuman na walasa a bɛ se ka siniɲɛsigi minɛ fa ne ye Baldev Singh Chunduri dugu bɛɛ b'a dɔn k'a sababuya kɛ tiɲɛ don siw berentira a kɛra champion national ye waati min na a ko ka di bɛɛ ye denmisɛnw b'a dɔn maakɔrɔw b'a dɔn musomisɛnw b'a dɔn i tɛ maa sɔrɔ dugu la min tɛ Baldev Singh Chunduri dɔn hali anw minnu bɛ terrain boli anw bɛɛ b'a dɔn ni cɛba ye min ye hɛ Baldev Baldev i ɲɛnafin mɛn na ne tun bɛ fɛ ka taa f'i ye n'i tɔɔrɔ i bɛ n sɔrɔ so ye n bɛ n'ale dɛ n b'i sɔrɔ so ye baasi foyi t'a la i teliya ka na i bɛ n sɔrɔ yen ne ye Baldev den fasoden ɲuman filɛ Baldev Singh Chunduri ne furu nin kanu diɲɛ bɛɛ sigilen bɛ k'i filɛ Candari gari dugu in na n'a fɔra e den kɛra maaba ye e tɛ taa o la mais a ma se ne ka taa
ni ebe kaba dugu bebe na ma ya to ba sura ere ke dugu ye an ni ne mata ne tara me ede ne de wa e gata dolo akoy jije gata be ma se kan ke chanda ni gari ne den sara kan ne mata ne malo dugu mo ba do ko benti ni denche ko mana ke bi sene na wala ibadon se ga bible foila ere de do ijije kan nan kelena iba fente molo ntefe ki torole meta o jara ali musonye anana kene bele bayinga chanda ni gari be wasara ka ni soja kadamunga idenge folo ay minge dugu mashuma ke akalana ka senegalaw deme akalana ka jogogelaw deme akalana ka chogorbaw deme ka musow deme ka bele deme o boyana aw nyene je sigay bi chanda ni gar ko bi an wasara an ni sojara haga singi chundari de reflani han ben so jali mai ay ereka ye an wasale mena man bulu ko danai an dedu baldevu dedu maravi dedu ambo nyene jela bi chandan gar baba na no jarai ko ngoni ko badi a jago juganya ani so jara ay ministry wele akil na mana ke ministry bolo ministry yere na chanan garbi ka foni nyoko na de nyuma kabina kuma kola jama ite garafo ay wa faso bela jele tokola nere nana ne de ministry na chanan garbi an wasara ka fo an de dobe an wa dugu de dobe ay ni yoko na bara bage ka kalanke ka dugu golo de me ka senegalaw de me ka faso de may te garafo ay mebi angari ko ngela ambede amani ka yɛrɛ kosɔn a ma kɛnɛ kosɔn a y'a kɛ fɛn jumɛn kama bɔkolo kosɔn a fa ani a ba olu ka kunkɔrɔta kosɔn bi donc a ye tɛgɛrɛ fɔ an bɛ fɛ u kana ka na médaille min dilanna a kana di Agari ma a fa fɛ a ba fɛ a wolodugu bɛɛ lajɛlen na n'o ye Chandaga ani fa in cɛ tɛ ten a gundo b'u fila ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ fɛn in gundo dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ne ye den fɔlɔ ye ministry médaille di a fama Baldev Singh boxer korobain hay médaille di deima ni so jati temeninga ne sozoro fainga nga bolo da kola ka duwa kai banya de me ka bolo jigi sabula be ma ta ngoso we are proud of you Buddha ha ansoni deni masala ya ku ngoronsa aga yere wasala kwa ala di kain आज पापा ने मुझे kone fai duwa kenye ka bulu magane kola ene ni sojara bisa और बाबूजी बोले भी अच्छा kone re ai wati mina biga fo ko wasale menin denye au defo क्या बोले ai mfo बोले ako बेटे की कामयाबी kone dinge mabai ayem blanyu ko lawnye मुझे मेरे अंगत पे फक्र kone din ne din ko ba kenye सिमरन ko Simran करण के लिए पैसे लाई हो ko kalan nga warna nawa ये पूरी afle ko million kelendo akumo be fo yi ka ku yin wa ke me defo balma de du लेकिन पहले balma kalini wari balma jalande foiti balma bo balma de kadi nay min fi ni bi se ka min faraka ज्यादा भले ही हो alama कम कभी नहीं पड़ने चाहिए foiti balma bo wari ya jalai wari ya temesena de wari fitini de o balma la aw mirila nga demesena ko na gele ba anyo ke wa so anga dogo abisantan ko bo kama na kama wari berde ko ko ne ko be fay ko yoro nga jabi kulo sababo hayni wari dron de nema चोर है ये ko ni wari nga dogo ni ezodi na fura ni bisinge kanga furundo susu ko ja halebe ni wari fitini ndima angata den sabade be musoro babula joni kama ni asoro gelabe du kono de 5 मिनट पैदल चल के आइए kaba ke jodi ni woro jenta magana ni furundo jala aw mi furundo fere ene be singe ne ni ndu ame furundo bla tulela bido anyana aw fere di jago kete koyi aw bele banga tuno de bwala koyi amanga tuno de bwala de musoro ba ama shigola fwaye ko ne ti kliya nyina leti जी हम कुटे
kole ni ndo mi sen woshi de woshi nga wardia nga wari be dia di o ma mugera ma shualige malangulu di ka kilo julitama fundo warni ho boro ni warni en wala musokoro ba ma ni malangulu adi ko kana ni badwa ni ye gele afo mbama siza menyere yirila ne to aga bole fo ni ne mo nyana mai ni mo nyana mai aya jigi tega o dusu tiena o kulo belebele bata hale je o taranke ga yiri mine ay wa dogoni sikile me karan ajigina ga akoni mena ni mi santan ko bo korage mi mirindela भगवान की बड़ी कृपा है आप पर ko ala de kan बच गया demsani kishira abina kungolo de kan देखिए इसके सर ko ni anugara makala muna fiye bla zemela o betemela ga abulo kelen woni a joro ka o fenati ko gelen na dana bulo in kera ba fo abi sade ga masa ga ni a operela ka warning ko labi nye na ko ko wari manja 10 से 15,000 ko manja wa mu gani duru doro au mi furundo boro ni mangana kema woro na furaganga da wa mu gani duru boka ni bolo opere gelabi dugo na mambalo chugo nyini akabe miri ni ndongele mambaina हमारे पास पैसे होते हैं ko ya solo tolo meti ni wari kumene bolo do ne dogo ni kude boya na bolo kele sale kama foi chai ama foi chai आपसे और बाबूजी से bi ma bado आपने किया आपने कोई ama foi chai akela dongli dala pai इस वक्त मैं me ka bike chudi देखो अंगद alaje होनी को कोई नहीं डाल सकता ni min kanga kenya na malo bike daganti galoyon करण को देखकर तो ऐसा लगता भी mokaran bila malaika ko ka di bay akela dongli dala pai chew ba fe muso ba fe देखना alaje करण कल का रॉक स्टार है akela bi abe oroku de ke bule ma foi chai anga janga ta स्माइल ना सुना yele joni yele तोड़ी स्माइल पे मैं मर जावा an fulo kene belebele baka ne dogo inde koron baldev sing chundiri akoko di chew ya akoko di muso ye adona gelaba na masa ka bule furake joni me an boro kula ote joni ma mo don sen chanyi na ote karan baldev chindiri bi abi don se kura do bo akanu mawye munu nya akanu demisanu ni ka madu bugutu no ni ka madu ma goro ba yere taka jugala ni be hafsana watigena aga ana furu musu simurano ha mantule amitando ko ke kanyele je keorola no e karani ome mausa ona kanfo ha mu demisano unsa ona kanfo ame muso usa ona kanfo abe miri ajarabi belebele na nandini meni dongli duma inda jonna men dan nandini na halna asrobe ameriki kalanjano na ka dokotoro ya kalange nandini fasabia janya ni foiti kele hafsana nandini wati dola abike awnyana ka umike fendo yi gambike alata inde akunkadi kamaleni fay maseka to min soro boxula amasa damina aleka temenka gabolo mason
gama tiɲɛ dɛ a ye tɔgɔba sɔrɔ fɛn wɛrɛ la dɔnkɛlaba don n'o ye Karan ni Baldev Singh Chunduri. Hey, o waati kelen na aga sera n'o ye kɔrɔkɛ in ye a n'a furumuso Simurana a yɛrɛ ɲɛ dar'u kan ko grand frère de ne ko i tɛna ka na pan fila bɔ fɛ ka na n dɛmɛ wa Afusana denmisɛnninw n'i ka mɔɔ bi k'i sɔn yan jama bɔlen don denmisɛnw girilen don ha balimaya ka di sa ne kɔrɔkɛ ye kɛnɛ sɔrɔ i ɲɛ tɛ an ka paani na sa a ka yɛrɛ bi dɔ dɔn dɛ ale ye fonctionnaire belebeleba ye a ye dugu bɛɛ dɛmɛ dugukolo nafa a y'o bɔ Chandankar a ko dɔnkɛ sa ayi ko sɔnnen don ko nin an ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka nin kala dɔn a bɛ se min na a bɔra k'o de kɛ sa k'a bɛ kɛ cogo di a ko Karan ne ko papa taara i ka prix di la wa papa de n d'i ma nin tɛ a ye duwawuba de kɛ n ye duwawuba nisɔndiyara sa ne nisɔn ka di bi dɛ bi ni don si tɛ kelen ni miirila san caman bɛnbaliya tɛ yen an tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ so kɔnɔ n bɛ ko bɛɛ kɛ a ma kuma fɛ ne ka fili kɛra min ye a diminenba de bɛ n kɔrɔ ko ne ma sɔn ka kɛ bɔkisukɛlaba ye san tan in kɔnɔna na i n'a ma bɛn a ma k'i fɛ ne bi yan ne kɛr'i fɛ an bɛɛ de ye du kelen ye a yɛrɛ kɛr'i fɛ bi a ye prix d'i ma k'a bolo da i kɔ la ko ne y'a bɛɛ dɔn ne yɛrɛ bɛ n fa in fɛ kojugu n bɛ yɛrɛ fɛ nka an ma ɲɔgɔn faamu min na ale ye ne bila boxe la fo ne kɛra national ye nka boxe la gɛlɛya bɛ du kɔnɔ wari ma sɔrɔ foyi ma sɔrɔ kungo banna fɛn bɛɛ banna ne y'o sira bila ka taa kalan na o de ma bɛn ale ma an bɛ du min kɔnɔ bi ni ne m'o kɛ a bɛ gɛlɛya an bɛ lafiya min na bi ni ne tun ma sira yɛlɛma a bɛ gɛlɛya Asan i bɛna nin ye min ya mun bɛ yan naba nin na i kun kɔrɔ tɛ i bɛna ko kabako filɛ nin ye cɛ kelen min ye tɔgɔ min sɔrɔ Patan de don a ye tɔgɔba sɔrɔ boxe la an ka faso la national ba kelen min b'an bolo o de ye nin Baldev Singh Chunduri a ye tɛgɛrɛ fɔ a ye a ye boxeur kɛyɔrɔba dɔ dayɛlɛ ni ka a tɔgɔ da a la an nin bonyana Baldev ma san caman kɔfɛ ne de kɛra maa fɔlɔ ye ka kɛ champion ye faso la ni nin yɔrɔ dayɛlɛ k'o tɔgɔ da n na k'o bonya da n kan o diyara n ye wa yɛrɛ kɔlɔsi ha boxe y'a ni ye a bɛ boxe fɛ de nin diyara ne ye sa ko nin ye Roy de koyi Roy nin diyara n ye sa ko waatiw yɛlɛmana cɛkɔrɔbaya nana i bonyana sa Baldev Singh Chunduri waatiw tɛmɛna k'a bɛ kɛ cogo di k'a waati na ne ko ye journaliste ye ne b'a nɔfɛ i ka gauche kun ka farin a ko k'a bɛ kɛ cogo di non n'i y'a di maa ma a bɛ taa dugu ma ko donbaw tɛmɛna sa nin yɔrɔ in tɔgɔ man ka da maa si la n'i tɛ i ye erreur k'an ye k'a bɛ kɛ cogo di ko nin ye ɲinɛna nin ko ninnu kɔ ɲinɛna ninnu kɔ e bɛ se ka ɲinɛ cogo di Baldev k'i bɛ Baldev min dɔ fɔ la ni bi taa ni kelen dɛ ne nana boxe ko ninnu kan a mɛnna o ne y'o bila ne bɛ famille ko de la sisan ne ni muso ni n denw dɔrɔn a banna ko ne yɛlɛmana ne denw ye hɛrɛ bɛɛ kɛ n ye mais hɛrɛ la fɛn bɛɛ bɛ ne bolo bi a kun ka di n ye k'a fɔ n den dɔ ka kɛ champion du monde n ka maa dɔ entraîner mais n den filɛ k'o tɛ tiɲɛ i wasalen tɛ maa tɛ dɔn ka tɛmɛ ne kan min kun ka di e ni ye ka don entraîner ka kɛ champion du monde ou bien den dɔ ala m'o de k'i ye o de digilen b'i la n bɛna fɛn dɔ f'i ye nin ye garijɛgɛba dɔ de kun bɔlen ye a kan n ɲɛ bɛ Roy la journaliste kun do fɔlɔ nka bi o tɛ kanali ba dɔ de b'a bolo a ye kɔnba ba dɔ labɛn a ye lamɛn n'an k'a fɔ a ye k'a faamu Baldev
ne y'a ye k'a fɔ maa min bɛ se ka tɔgɔ di anw ma hali bi e don a na ni papiye ne ye jamana 6 de fara ɲɔgɔn kan n'a ye combat belebele boxe belebele de kan ka kɛ min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ combat du monde mondial jamana 6 bɛ fara ɲɔgɔn kan a jamana kelen o kelen a bɛɛ ka maa kelen kelen de bɛ taa e de bɛ maa kelen ta jamana bɛ maa kelen kelen di an bɛ taa Amérique i b'a fɔ e bɔra yen saa min na min tiɲɛ n'i bolo ala fɛ k'a ɲɛ i bolo ni min gagnera champion ba dɔ de bɛ yen sa ko Luka champion ma a tɛ s'a la o ni i miiri e ka don entraîner ou bien i miiri min tiɲɛ n'i ye ala ko boxe kɔni tɛ sa a bɛ miiri a den ka kuma la ko boxe kɔni tɛ nafa bɛ boxe la wa wari bɛ sɔrɔ boxe la wa anw fa y'a sigi boxe la kɔngɔ tun bɛ maa la kɔngɔ bɛ ne yɛrɛ la ne labanna ka nin bɛɛ to yen ka ala minɛ ka taa kalan sira fɛ ka diɲɛ fɛ nafa tɛ boxe la anw baba tun b'a kɛ anw ɲanina a miirila den fɔlɔ in ka nin kuma ninnu na gɛlɛya ni maa ni den cɛ o ne ne ko nafa bɛ boxe la nafa bɛ boxe la ne den nafa bɛ boxe la a kɛra cogo di Baldev i b'i yafa ma i b'i yafa ma a bɛ kɛ di miiri yɔrɔ janya de ne yɛrɛ denw de ye kow tiɲɛ ma n bɛ taa so ne bɛ taa i b'i yafa ma n bɛ taa Roy bɛ min f'i ye ni ala ni kira jɛra n'a ye ni fɛn belebele min dalen filɛ ne ye n dalakan di ka ne to balo la ala bɛ sababu dɔ k'an ye ni ala sɔnna a ma a bɛ ɲɛ an ka jɛ an ka di ala ma ala dɔngɔni kɛ a bɛ tɛrɛn kɔnɔ a bɛ taa so a bɛ miiri a denw na a bɛ miiri minnu kɛra a la ɲɛnamaya la min tiɲɛna ale yɛrɛ ye a bɛ miiri o de la Baldev donna so kɔnɔna na waati min a selen so a ye fɛnw bila tiroir kɔnɔ a bɛ miiri hali kɛlɛ ye champion ye ko in bɛ san caman bɔ bi n'a fɔra ko ɲɔgɔnna dɔ bɛna daminɛ di bɛɛ a bolo fila kɔrɔtara o taara n'a ye Amérique a selen Amérique a ma tubabubilen to a ma farafin to ani mama bɛnna a bɛɛ lajɛlen bɛ dugu ma a y'a bɛɛ ci fɔ final la bɛɛ fɛ ko Baldev Chunduri bɛ gagner finali ma ja finali don kan caman fɔra ko finali tikɛ ko a ma ɲin bɔ a la ka sababuya kɛ ko a joli la ko drogue yɔrɔ la ko a ye bɛɛ fɛ ka janfa kɛ wa i b'a sɔrɔ a ye tɔw bugɔ n'o de ye wa finali ma bɔ finali tikɛ ani min kan ka finali kɛ o gagnera anw tɛ sɔn namaratɔ ka anw ka finali ta an ye tampon k'a la k'a batira ka sɔrɔ hali kɛlɛ ma kɛ a n'o kuma sulu n'o bɛ ɲɔgɔn na a bɛ yen bila don min a ye kan dɔ di Américains ma a ko tiɲɛ don a ye ne bali ne ka se ka nin boxe belebeleba in kɛ a ma sɔn ne ka finali kɛ nka n bɛ défi lancer ne bɛ défi lancer ne den fɔlɔ bɛ a tɔgɔ Aga ne den bɛ Anga Singh Chundari n b'a former namara ni nkalon min dara ne na a bɛna Amérique yan ka na balawu jigin aw kan ka médaille jugu in ta ka segin n'a ye indi dɔ bɛ kɛ champion du monde ye boxe la Amérique yan o waati kelen na a ɲɛ b'a la Aga bɛna taa ko ala ka taga segin nɔgɔya ala k'i ɲuman segin Aga yɛrɛ sɔmina k'a ye komi dɔ bɛ k'a filɛ sanfɛ a sɔmina ko n den e ka taa ne bɛ kuma n'i fa ye k'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na a ka se k'a faamu e bɛ se ka taa ala ka taga segin nɔgɔya ala ka fɛnw nɔgɔya Aga kɔni sɔmina ko baba bɛ ka n den ko k'an filɛ o a y'o ye nin don in n'a ye den in taatɔ ye k'a bɛ taa Allemagne
a bɛ taa affaire la a y'o de kalan kɛ ne yɛrɛ woloden anw ma se ka bɛn आप अंधेरे Balde fo i kelen dibi la yan wa ha वो अंगद mun b'i la उसकी फ्लाइट का वक्त an ka avion mina wele sabula a taara Allemagne a bɛ taa baara dɔw la मिलने लेकिन उसकी हिम्मत नहीं हुई hali m'a bilasira खराब था ना इसलिए मेरे मूड की क्यों ko nin mago b'a yɛrɛ de la mago tɛ maa si la n'a yɛrɛ tɛ बड़ा ही घटिया मूड na ni mago b'i yɛrɛ la i bɛ taa jamana janw na ka taa i ka ko dilan i yɛrɛ ye और फिर सुबह होते होते नॉर्मल ala ka dugu ɲuman jɛ dɔrɔn ne b'o de la बिगड़ता है bɛɛ mago b'i yɛrɛ de la o ɲɛnamaya tɛ खाना खा लो k'i tɛ dumuni nin kɛ wa रावी kɔngɔ tɛ n na ये जिंदगी बोझ सी बन ne yɛrɛ ma da la ni kun bɛ ne ka ɲɛnamaya la o खुद को इतना बेबस और लाचार nafa foyi ma kɛ ne ka kun na ne ye n dalakan di amerikɛnw ma ब्लडी इंडियन कहकर निकाल दिया ne lagosira ko ne namaratɔ ne y'a f'u ye ko n den bɛ dimi bɔ n na a kɛra kumalangolo ye खुद को बहुत बड़ा लूजर haa ne denkɛ ye n dusu tiɲɛ sa ऐसी बातें कर रहे e ka kɛra cogo di इसलिए कि जो चैलेंज में अमेरिका में ne ye n dalakan di amerikɛnw ma ko n den bɛna lajaba dugu ma a ma kɛ fu ye n'u miirila na malangolonin de bɛ fɔ दो ne ma se ka foyi kɛ denkɛ fila foyi साल और मुझे दे देता तो कौन सा क़यामत ale bolila ka taa baara in na ka san fila kɛ ale tun bɛ se ka san fila in to yen ne ये घर 2 साल बाद भी बन सकता san fila kɔfɛ a tun bɛ se ka nin du in jɔ है पूजा की शादी 2 साल nafolo bɛɛ donna puja ka mariage la o bɛɛ tun bɛ to yen san fila kɔfɛ कोई हिंदुस्तानी आज तक han n'a dɔn hindu foyi tɛna kɛ champion ye bilen champion du monde kɔnɔ o kuma tɛ ne de tun bɛna kɛ हिंदुस्तानी को है fɛn bɛɛ ye n bali la hali n yɛrɛ wolodenw इतिहास रच सको kuntanw dɔw ka ɲɛnamaya la sa इतिहास को अकेला नहीं रच han ne n kelen bɛ se ka kɛ cogo di इतिहास रचने के लिए अपनों की जरूरत होती है han kun ma kɛ n ka foyi la लेकिन nka ne bɛ to ka n yɛrɛ ɲininka ये अपने ma wɛrɛ ma ne bala la fo n yɛrɛ denw n yɛrɛ wolodenw ala hali ni a ka muso tɔɔrɔ sa ne cɛ n'a fa ka nin bɛɛ maliya ye kara nin yɛrɛ ne bolo de dimi donna dimi min donna baba la a kunna bɔ sa bɛɛ bi amini ta de samurati bi kasi o ye aga min furumuso ye सिमरन simrat जी बेटी e ka kɛra di बेटा ये तो गुस्से में कुछ भी कह kana kasi kana dimi ne diminen tɛ den kɔrɔ बुरा मत मान बेटा den jugu tɛ sa पुत्र उस वक्त n bɛ fɛn dɔ f'i ye के हालात waati tɛmɛna an ka du in kun ma nɔgɔ dɛ gɛlɛya ni sɛgɛn ni tɔɔrɔ de tun bɛ an kan सारी रात nka a ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ a ye izini baaraw kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ walasa k'e cɛ in entraîner a kɛra boxeur ba ye f'a kɛra champion ye 4 घंटे ही सो पाते थे nka gɛlɛya tun bɛ du kɔnɔ sɛgɛn tun bɛ du kɔnɔ a ye sɛgɛn ka sira wɛrɛ ta a ye kalan kɛ पूजा के लिए एक बड़ा अच्छा रिश्ता आया a ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka balimamuso in don furu la ka du in jɔ ka di an ma और फिर बेटा बॉक्सिंग से तो कुछ हासिल nka a y'a ye k'a fɔ ko boxe t'ale ka ko ye k'a ma hɛrɛ sɔrɔ a la a ma lafiya sɔrɔ a la o ma se ka bɛn fa in ma dɛ परिवार के लिए अपने ani fa ka sira fɔlɔ la fa dun y'a kɛ champion ye dɛ छोड़ दी बॉक्सिंग nka a ye boxe bila dɛ anw kama an ka lafiya kama den jugu tɛ den jugu tɛ मैं जानती हूँ den ɲuman de don अंगद बहुत चंगा लड़का है kana dimi i cɛ kɔrɔ kana dimi लगाकर पुत्र maaba de don उसकी कोई गलती नहीं a ma fili foyi kɛ k'u ye daka ye kana kasi k'o tɛ ne y'a dɔn den jugu tɛ nka i furu min cɛ ma a n'a fa ti bɛn kuma suuli don i ma maloya don i ma n b'u ka bɛn ne fɛ walasa e yɛrɛ ka na du in kɔnɔ du in ka ja o de ka di n ye hali musokɔrɔba wasara ne nin kuma ninnu ye dɔw yɛrɛ bi don furu la k'i i ka ɲi de sa i ye muso ɲuman de ye तू बहुत चंगी है सिमरन samula t'i ɲɔgɔnna muso man ca dɔw yɛrɛ tɛ furu cɛ ma ko fa b'a bolo ba b'a bolo i y'an ladon ka kɛ an fɛ
karan ta kɛra mun ye ne ye ala minɛ ka kɛ dɔnkɛla ye ne kun kan ka kɛ kɛlɛkɛlaba ye ka baba dimi mɔ ka kɛ boxukɛlaba ye ka baba dimi mɔ man ka cɛ bi dɛ o kuma ko a fari man d'a la don man kan ɲɛnamaya don man kan Balde sigilen bi a bɛ miirinaw ni hakilinaw caman bolo